Aw ni la nɛgɛ kanɲɛ 17, o bɛ Menaka ani Bobo Julaso, kanɲɛ 12, o bɛ Washington DC. Aw danse VOA Bambara ka bi Mali kura kɛnɛ kan. An ka kunnafoni la kumabaw, olu filɛ nin ye. Mali kɛlɛbolo y'u kanbɔ k'a fɔ k'u y'u tɛgɛ da jatigɛwalekɛla ɲɛmaaba dɔ kan. O kɛra a Menaka, dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ mun cara faamaw fɛ. Cɛ mun minɛna, ale kɔni tun ye binkanni caman kɛ ka ɲɛsin duguladenw ani Mali sɔrɔdasiw ma. An bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ o kan kunnafoni kɛnɛ in daminɛ yɛrɛ la. An bɛ sɔrɔ ka taga Rusi. Igor Kirilov, Rusi kɛlɛbolo ka ɲɛmaaba dɔ, jalatigiba dɔ, ale fagara Ukraine fɛ. Cɛ in tun dɔnnen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nucléaire ko baaraw ye, a tun bɛ o mun dɔn kosɛbɛ. Fagali kɛra Moscou. An bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ fana k'an ka kunnafoni kɔnɔna la. Ani an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye. Nigeria ani Atalanta Bergame ɲɛfɛ ntolantan na, Ademola Lukman, ale de sugandira CAF fɛ ka kɛ san ntolantanna ŋana ye. Ademola Lukman, ale ye jɔw lamaga kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna la. O jɔnjɔn dira a ma o yɛrɛ de kosɔn. Ka fara ale kan, jɔnjɔn dira maa wɛrɛw kan. An bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kan an ka nin kunnafoni kɛnɛ Mali kura kɔnɔna la. Aw danse an ka jɛmukan kan, aw jo don ka aw kunnafoniya VOA Bambara sanfɛ. A tun ɲininen bɛ Mali kɛlɛbolow fɛ wa tɛgɛ dara a kan. Ahmad Ag Dita ni Mali sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka jate k'a fɔ ko jatigɛwalekulu EIGS ɲɛma dɔ don. Ale minɛla Menaka, Mali kɔrɔnyanfan fɛ. Mali kɛlɛbolo kɔni ka fɔ la, cɛ in ale nɔ bɛ maa caman fagali la. Kajatu Tarawele, ale b'o ɲɛfɔ an ye. Kunnafoni lase gafe kɔnɔ, Mali armée ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ka baarakɛla bolo sigilen Menaka ye Ahmed Agdita, EIGS dansagokɛkulu ɲɛmaaba, ne a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kulu nin kɔnɔna la, minɛ. Mali armée ka fɔ la, Ahmad Agdita nin kɛra kojugu camanba de sababuya ye, i n'a fɔ ka dankarili kɛ Mali lakanakɛlaw kan ani ka fagali jugubaw bila fasojamakuluw kan. Ka fara nin kan, armée Mali ye a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ k'u ka kari tɛmɛlen lakana baaraw kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ EIGS dansagokɛkulu kɛlɛkɛdenw wɛrɛw ani u ka tiɲɛnikɛminan caman kan. Halisa lakanabolow ma sabati kosɛbɛ Mali camancɛ fan fɛ marayɔrɔw kɔnɔna la. Misali la, dankariliw ani binkanni caman waleyara tile damadɔ tɛmɛnin ninnu kɔnɔna na Mɔpti mara la. Ka da Tijani Wedrago, VOA Bambara ka kunnafonidila Bayangara mara la ka laseliw kan, cɛ marifatigi lakodɔnbali dɔw ye dankari kɛ Sege dugu la, Bankasi mara kɔnɔna na. An b'a sɔrɔli an ka laselikɛla fɛ, Sege maire ye seereyaw di k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɔnɛna u ni na, ne ka tila ka a yɔrɔ fasojama ka magoɲɛminɛn caman tiɲɛ. An bɛ to Mali la halisa. Foroba nafolo sefɔ wari miliyari 80, o de yuruguyurugura Mali jamana kɔnɔna la ka ta san 2021 na ka na bila ɲinan na. O de lasera Cour suprême, Mali kiitiso bɛɛ la belebele, procureur général fɛ. Mun de bɛ se ka kɛ waasa ka se ka yuruguyurugu foroba nafolo o dumuni bali ani k'a kɛlɛ? Mariam Kuyate, ale ka laseli filɛ nin ye o kan. Yaasa yuruguyurugu fanga yɛrɛ ka dɔgɔya Mali jamana kɔnɔ, a kɔlɔlɔ n'a tiɲɛninɔw ka se ka ɲɛfɔ maaw ye, fɛɛrɛw ka se ka jalatigɛ a ko la, dɔgɔkun dɔ bɛ sigi Mali jamana kɔnɔ yan nɔ san o san, n'an ko min ma ko Semaine nationale de lutte contre la corruption, min yɛrɛ baaraw nun don la kabini décembre kalo tile 9. O de siratigɛ la, procureur général de la Cour suprême, Mahamadu Timbo, ale ye jalatigɛli kɛ maaw ye min kɔnɔna na, a y'a yira k'a fɔ ko sefa wari miliyari 80, o de yuruguyurugula Mali cakɛdabaw la maa 40 fɛ, ni minisiri 11 b'u cɛ la. Nin wale in kɛla ka daminɛ san 2021 ka na bila san 2024 kɔnɔna na. Procureur Timbo ka fɔ la, a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na i ko sisan, ko maa si tɛ Mali jamana kɔnɔ ko tɛgɛ tɛ se ka kɛ min na ni sɔmi kɛlen don i ma yuruguyurugu ko la. O kama sa, jɛkulu caman de bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ fɛnɛ ni mun sigikun ye yuruguyurugu kɛlɛli kama. O siratigɛ la, olu hakilinataw ye mun de ye ka ɲɛsin procureur Timbo ale ka nin jalatigɛli ma? Yala fɛɛrɛ jumɛnw de kan ka ta k'a fara fɛɛrɛ bolodalenw kan yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ? Bi an bɛ faamuyali min sɔrɔ a la fɔlɔ, a b'an jɔrɔ, sabula parce que an ka baara ye yuruguyurugu walew kɛlɛli ye. Donc a b'an jɔrɔ, a b'an hami. Hami fana kɔfɛ, a b'a yira n na k'a fɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya min fana kɔnɔ bi, n'i ye yuruguyurugu walew sen bɔ a la, a gɛlɛya a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Donc n'i ye Mali gɛlɛya ye bi, k'a ye k'a fɔ kuranko o gɛlɛya bɛ yen, sirako o gɛlɛya bɛ yen, k'a ye k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ ka se ka u yɛrɛ ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye, o gɛlɛyaw fana bɛ yen. Gouvernement yɛrɛ fana bɛ ka effort fana kɛ, mais ka tila ka na ye k'a fɔ ko gafe bɛ bɔ nin wagati ninnu fana la, gafe min kɔnɔ n'i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ 6 dɔrɔn olu bɛ se k'u jɔ ni miliyari 1 n'a kunɲɔgɔn fɛn, a bɛ mɔgɔ hami, a bɛ mɔgɔ jɔrɔ. Fɛn article min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko protection des dénonciateurs, ni o ye kofɔlikɛlaw ka se ka olu lakana ye, an bɛ se k'a fɔ o ka se ka don ba la. Ni kofɔlikɛlaw lakanani sera ka don ba la, k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka kofɔli kɛ, i tɛ siran, i tɛ jɔrɔ, a ka ca Ala fɛ jamanadenw bɛ kofɔli kɛ, o bɛ se ka dɔ bɔ yuruguyurugu la. O tɛmɛnen kɔ fana, fɛn jumɛn bɛ se ka fara o kan? An bɛ se k'a fɔ o ye ka se ka saraliw kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ, n'an b'a fɔ o ma ko digitalisation nansarakan na. Ni o sera fana sera ka don ba la ka sarali kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ, wari kana tɛmɛ mɔgɔw tɛgɛ kɔnɔna fɛ, a ka ca Ala fɛ an b'a fɔ o ma ko farati, o bɛ dɔ bɔ yuruguyurugu faratiw la kosɛbɛ. Sefa wari miliyari 80 min ŋanamuna ni sɔmi kɛlen don an ka cakɛdaba maa 40 ma, minnu cɛla minisiri 11 b'u la, a yirala k'a fɔ k'olu ka kiriw na daminɛ san 2025 in kɔnɔna na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Banbara tɔgɔ la. An bɛ to Bamako yen. Etienne Fakaba Sisoko, ale bɛna to kaso la. A ka kiti jaabi sɛmɛntiyara kunu, ni o ye san 2 kaso ye, nka a bɛna kelen de kɛ a datugulen, kelen dɔ in o juru bɛ don a la. Etienne Fakaba Sisoko, ale kɔni tun ye gafe dɔ de bɔ mun kɔnɔna la a bɛ Mali donnatɛmɛ fanga ka kunnafonidi cogo jateminɛ ko o sinsinnen tɛ tiɲɛ kan. Gafe in kɔnɔ, ko kumaw ka fɔ la, cɛ in kɔni ale tun minɛna ko a ye jamana lagosi. N tun ye wele yɛrɛ sama a ka lafasabaga Maître Ibrahim Maruf Sako ma, o mun ko ko olu bɛna taga ni kiti in kɔni ye fo kitiso bɛɛ la belebele, Cour suprême la, sabula k'u ma sɔn kiti in jaabi ma. An k'an tuloma jɔ a fɛla la. Bon, an kɔni a balila anw na, Ala ko tiɲɛ, a balila an na kosɛbɛ, parce que an ka jateminɛw na, Etienne ye fɛn fɛn fɔ, a si tɛ nkalon ye. A ma mɔgɔ neni, a ma mɔgɔ buruja, a ma nkalon da mɔgɔ la. Voilà, a kumana transition ka communication taabolo, a kumana o de kan, ko propagande b'a la, voilà, harcèlement b'a la, manipulation b'a la. Ɔ, propagande ye min ye, bɛɛ b'a dɔn. Politiki kɔni na, propagande, n'i bɛ jamana mara, bɛɛ bɛ propagande kɛ. Propagande ka kɔrɔ i ko politiki yɛrɛ ka kɔrɔ cogo min, mais n'i tɛ juguman tɛ wa, bɛɛ b'a kɛ. Voilà, manipulation ninnu bɛɛ b'a kɛ. A y'a misaliw ta, ka misali caman ta. Bon, olu ko ninnu kɛnɛkan ko dama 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 sɛbɛnnen lakɔli karamɔgɔ fɛ, lakɔli karamɔgɔ min yɛrɛ fana ka baara ye gafe sɛbɛn ye, i b'a dɔn kɔni, n'o wolola san 2 kaso la, o ye mɔgɔ kɔnɔnafili. Bon, an kun ka jigiya la, cour d'appel juge, olu ye juge kɔrɔbalenw ye, a bɛɛ juge basigilenw dɔw, juge kɔrɔbalenw dɔw wa. Bon, juge minnu dɔn fana, ko k'a fɔ k'i b'o u dɔn i dungɔnna da fɛ ten, o ma nɔgɔn, parce que ils sont indépendants. Voilà, caman bɛ yen, u tɛ sɔn k'a fɔ ko u tɛ mɔgɔ sago kɛ quoi, a ɲɛ ma. Ɔ bon, n'a kiiri sera o yɔrɔ la, i b'a dɔn kɔni, bon, jigiyaw bɛ sabati quoi, i hakili bɛ taa, i hakili bɛ sigi, i b'a fɔ ko ko dɔ bɛna bɔ a la, tiɲɛ bɛna bange, et puis ko bɛ segin o cogo la. Mais bon, à notre grande surprise, o ye 2 ans nin confirmé. A ma bɛn anw ma, an bɛ pourvoi kɛ. Pourvoi ye de k'a fɔ k'an ma jɛn ni kiiri ye min b'a kɔnɔ, an ma sɔn a ma, an bɛ taa Cour suprême na. Bon, juge kɔrɔbalenw de bɛ yen fana, hali n'u ka kiiri tigɛcogo ni cour d'appel kiiri tigɛcogo tɛ kelen ye, u tɛn'u da don fɛn minnu kɛra, mais u b'a lajɛ ni sariya sɔsɔra. Ok, nka jalakilikun minnu tun bɛ Etienne Fakaba Sisoko kan, olu dɔw ye ko atteinte au crédit de l'État. Yala aw bɛ mun miiri o kan? Ka jamana ka sɔrɔ nakasi, voilà, atteinte au crédit de l'État, o y'o de ye. Livre sɛbɛn, o bɛ jamana ka sɔrɔ nakasi cogo di? Atteinte au crédit de l'État in yɛrɛ, sariya yɛrɛ la, a fɔra ko a tɛ se ka kɛ ni ministre des finances ma plainte kɛ. Nɛgɛ kaɲɛ 17, o tɛmɛna ni sanga 10 ye. Burkina Faso, siya dusu kɔni, siya duguladenw, olu dusu kasilen don, sabula bobo maaba ani waritigiba Jaginɛba Baro, ale fatura kunu ka si to san 95 la. Cɛ kɔni ale jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ Bobo Julaso sɔrɔko ta fan fɛ. Alidu Ouedraogo, an ka lasigiden Bobo, ale ye dugudenw kɔni ka tasibilakan dɔw ta, an ka jɛ ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An kɔdenni min ye so min na ten, o tɛ so gansan ye Bobo Julaso yan, o ye chambre de commerce ye Bobo Julaso. Jagokɛlaw ale ni lozintigiw bɛɛ lajɛlen ka soba ye yan ye. An nakun fana dɔ wɛrɛ tɛ, Janginaba Baro min kɛra nin so nin ɲɛmɔgɔ ye, ka kɛ lozintigiw ɲɛmɔgɔ ye, ka kɛ commerçantw ɲɛmɔgɔba ye Bobo Julaso san caman kɔnɔ, o lo minji dɔgɔyara kunu an fɛ Bobo Julaso. A kɛra i n'a fɔ ni tile ka ben su fɛ Bobo kɔnɔ na. Janginaba Baro o si a tun bɛ san 95 la. A ye koba kɛ Bobokanw ye, a ye koba kɛ Burkina Faso, a lɔnna Burkina Faso yɔrɔ bɛɛ la. Wagati dɔ kɛra yɛrɛ de, ale de tun ye Bobo Julaso bɛɛ lajɛlen waritigiba ye. An y'an ka kuma galama tenku mɔgɔ ra bi Bobo Julaso kɔnɔ, o ka kuma Janginaba Baro o saya kan, o ye min sɔrɔ a cɛba in na. Ka wari sɔrɔ ka sɔrɔ e hɔrɔn le ye, a ka gɛlɛn. Cɛkɔrɔba nin a ɲɔgɔn sɔrɔ man di, parce que mun na, wari nin, i bɛ se ka wari sɔrɔ hakili t'i fɛ, a ye jeli ka gɛlɛn. I bɛ se ka kɛ faama ye, hakili t'i fɛ. I bɛ se ka kɛ karamɔgɔba ye, hakili t'i fɛ. Mɛ gɛnɛba y'a bɛɛ de sɔrɔ. Et puis kan kelentigi don dɛ, a tɛ kuma fila fɔ, a ka lu kɔnɔ fɔ ka bɔ kɛnɛ. A ka magasin caman b'an kɛrɛfɛ. Janginaba ka magasin sɔngɔ man gɛlɛn. Et puis Janginaba nafigiya man d'a ye k'a fɔ ko n ka magasin bɛ 20,000, mɔgɔ wɛrɛ bɛna fɔ ko n bɛ se k'a sara 30,000, k'i b'a bɔsi 20,000 tigi la k'a di 30,000 tigi ma. Janginaba kun t'ale baara dɔn. Vraiment, a ka saya nin, Ala k'a hinɛ, Ala k'a layɔrɔ suma, Ala ka yafa k'a ye, Ala k'a kɔ ɲɛ suma, parce que saya man gɛlɛn, i kɔfɛla nin de ka gɛlɛn. Opérateur économique balo, camion ba, camion kun ka ca fɛ, camion ka ca fɛ. A ye jeunes caman embauché k'u ta baara la. Maintenant bi, a tigilamɔgɔ tɛ yen, donc vraiment ça fait mal, ça fait mal, a bɛ digi b'an bɛɛ la. Lɔgɔfɛn nin fan fan caman bɛ Janginaba baaraw t'a dɔn, ne kɔni b'a dɔn. A ye baara kɛ tiɲɛ tiɲɛ na, a ye nafa don dugu in na, baarakɛla don. Ala ka hinɛ a la, Ala ka yɔrɔ suma. Hakili jigira Janginaba Baro o minji dɔgɔyara k'a to san 95. A ka janaja o kɛra bi seli fana seginni kɔ a wolodugu la, an bɛ min wele ko Jeri, n'o ye Kɛnɛdugu mara ye. Jaginɛba Baro ka fatuli laseli, o de bɛ dan sigi an ka kunnafoni kɛnɛ tako fɔlɔ la. Nka aw kana taa yɔrɔ si, an bɛ segin ka na sisan sisan. Ani yantuma, an ka dɔgɔkun babu a bɛna tali kɛ Farafinna tilebiyanfan sɔrɔko jɛkulu, n'o ye CEDEAO, ani Sahel jamanaw ka jɛkulu, n'o ye AES, u ye latigɛ minnu ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ka jɛɲɔgɔnya la. Barisabu u ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la, janvier kalo o tile 29, o bɛna kɛ don laban ye AES jamanaw bɔli u ka Farafinna tilebiyanfan kulu la. Nka ka kɔn u ka lajɛrɛ min kɛra Mali, Burkina ni Niger, u y'a yira k'a fɔ nin y'olu sen bɔlen ye pewu CEDEAO jɛkulu kɔnɔ. Nka CEDEAO jamanaw ka lajɛrɛ min kɛra, u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ kalo 6 sarati di AES jamanaw ma n'u bɛ segin u kɔ. Nka n'o bɔra, n'o ye juillet kalo san 2025 la, o kɔrɔ y'a banna pewu. Nka aw yɛrɛ fɛ, nin kulu fila ninnu u ka latigɛ nin, ayiwa, a tɔ bɛna kɛ jumɛn? Aw yɛrɛ hakilina ye o la. Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon baro la, n'o ye décembre kalo o tile 20, nɛgɛ kanɲɛ 19 ka se 20 na, ayiwa, a y'aw sɔgɔ VOA Afrique kan, an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. N balimaw, nin kana hɔ kɔ dɛ, jamana ko don. Aw ma fili, aw bɛ aw ka kunnafoni kɛnɛ mandi Mali kura kɛnɛ kan. N tun bɛ k'a fɔ aw ye bakurubaw la ko nin bɛ sɔn ka dadigi kɛ Rusi la, sabula jamana in kɛlɛbolo ɲɛma dɔ, Igor Kirillov, ale fagara bi sɔgɔmada in yɛrɛ la fo Moscou. Jamana faaba kɔnɔna la, mugujugu dɔ de pɛrɛnna ka kɛ a cɛ in kɔni sata ye a sibon yɛrɛ da la. Wa Ukraine de y'a lase k'a fɔ k'olu de nɔ ye Rusi jalatigiba in fagali ye, o jamana mun ni Rusi kɔni bɛ kɛlɛ bunnen na. Mohamed Touré ka ɲɛfɔliw. Igor Kirillov, n'o ye Rusi sɔrɔdasi maramafɛn fiɲɛjugu lafasali ɲɛmɔgɔba dɔ ye, o fagara bi tarata don sɔgɔma binkanni dɔ senfɛ sigiyɔrɔ dɔ kɛrɛfɛ Moscou sigida worodugu o ni kɔrɔnfɛ yanfan fɛ. O binkanni min ma teli ka kɛ, o kɛra Ukraine fɛ, Rusi ka kɛlɛcɛ nin kan Ukraine jamana kan. Rusi jamana ka lafasalitɔnba fiɲɛjugu fagali maramafɛnw ɲɛmɔgɔba Igor Kirillov n'a dɛmɛbaga fagara binkanni nin na min kɛra binkannikɛlan dɔ daminɛ fɛ. O laseli kɛra Rusi sɛgɛsɛgɛli jɛkulu fɛ min ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ fagali kama ani binkanni ni marifa feere. Général Kirillov, san 54, min jalakilen don octobre kalo la Londres fɛ k'a sababu kɛ a y'a fɔra ko a ye marifa mugu jugu bila Ukraine na, o ye Rusi sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba ye min fagara Moscou kabini Rusi ka kɛlɛ daminɛna a sigiɲɔgɔn Ukraine jamana kan san 2022 février kalo la. A ye kulu min ɲɛminɛ tɛ kuma fiɲɛmugu jugu n'o ye nucléaire o marifakisɛw kan minnu bɛ Rusi bolo. Igor Kirillov fagali, n'o ye ko ye min ma teli ka kɛ Rusi jamana faaba la min lakananen don kosɛbɛ, o yɔrɔnin bɛɛ la Ukraine lakana baarakɛlaw n'o ye SBU y'a jira ko u tun ye Rusi général jalaki ka ban tɛnɛndon ko kɛlɛ ɲinjuguya walew k'a sababu kɛ a ye yamaruya di Kiev ka fɔ la ko fiɲɛjugu marifa kɛlɛ Ukraine sɔrɔdasiw kama. Royaume-Uni tɛ kasi Rusila jamana ɲɛmaa ka saya la, fanga ka kumalasela y'o fɔ tarata don. An bɛna États-Unis, dusukasi ani dabaliban Wisconsin kalanso dɔ la, sanji 15 sunguni dɔ, awɔ, o de ye kisɛ ci ka kalanden kelen ani kalanfa kelen faga. États-Unis ɲɛmaa yɛrɛ Joe Biden, ale y'i ka dusukun tɔɔrɔ jira ni dusukasi wale in kɔfɛ. Modibo Danbele, ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kan. Polisiw y'a yira k'a fɔ ko musomanin dɔ, a ye mɔgɔ 6 jogin marifaci senfɛ mun kɛra Abundant Life Christian School, ko kalanden 2 olu kɔni jogira kosɛbɛ. Polisiw y'a yira k'a fɔ ko marifacila, a ye a yɛrɛ jogi ni a yɛrɛ ka marifakisɛ dɔ ye. Polisiw nalen kɛnɛ kan, u tatora n'a ye dɔgɔtɔrɔso la, a yɛrɛ a fatura. Polisiw y'a yira k'a fɔ ko marifa cira kun min na, a ma se ka dɔn tigitigiya la ani mun na a y'a ɲɛsin nin mɔgɔ kofɔlen ninnu ma. Nin laseli kɛra Sean Barnes fɛ, ni ale ye polisiw ka ɲɛmɔgɔ ye. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko polisilakaw kumana ni mɔgɔ min ye marifa ci, a fa ani a ka somɔgɔ tɔw ye, wa u fɛnɛ u kɔni u ma gɛlɛya fosi don o la. Mun ye marifa ci, u kan ka larawuli kɛ a ka sokɔnɔna la k'a lajɛ a ko bɛ cogo min na. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden, a ye nin marifa cili mun kɛra ekɔliso la, a y'a kɔn. A y'a yira k'a fɔ ko nin ye waleya ye mun tɛ se ka bɛn. O kosɔn a y'a ɲini k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli sariya kan ka bila sen kan mun kolo jalen don kosɛbɛ marifa ciliko la Ameriki. Kunnafoni kolon o kɛlen don gɛlɛyaba ye an ka jamanaw kɔnɔna la, wa Ghana fana sen bɛ o la. Tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ i bɛ bɛn ni o kunnafoni kolonw ye bɔlɔlɔ foroba kuma wɛrɛw kan, wa Ghana a bɛ o cogoya kelen na yen. Kunnafonidilan dɔw olu ye hakilina ani fɛɛrɛ dɔw de bila sen kan walasa ka se ka dankari o kunnafoni kolon ninnu na. O kunnafonidilan dɔw yɛrɛ, Isaac Kaledzi, ale ye laseli dɔ labɛnni ka kabini Accra, a ye mun a bayɛlɛma aw ye Mariam Traoré fɛ, aw ka faamuyali ko ɲuman kosɔn. Kwaku Asante ye kunnafoni sɛnsɛnna ye bɛɛ kunnafonidi cakɛda dɔ ɲɛmɔgɔya la min bɛ wele ko Fact Check Ghana. Nin kunnafonidi cakɛda in jatelen don i n'a fɔ baɲumakɛtɔn farafinna tilebiyanfan jamana kan min bɛ Ghana jamana faaba kɔnɔ Accra. U ka cakɛda ka baaraw bɛnnen don wulikajɔw ma walasa ka se ka kunnafoni juguw kɛlɛ ka bɔ kunnafoni ɲumanw cɛ la min bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔsiraw kan ani ka fara laadalasiraw kan, i n'a fɔ nin tɔnkulu in ɲɛmɔgɔ Kwaku Asante ye a lase cogo min na, a n'a kunnafonidi baarakɛla ɲɔgɔnw minnu ka baara t'a jɛ fiyewu kunnafonidi ɲuman u labaarali siraw kun kan. Kunnafoni jugu camanba de bɛ yen min bɛ bila kunnafoni ɲumanw cɛ la. N'an wulila sɔgɔmadaw fɛ, an b'a ye kunnafoni camanbaw de latɛmɛlen don. Aw bɛ se ka ni kunnafoni ninnu sɛgɛsɛgɛ an ye wa? A kunnafoni ninnu lajɛyalen don, yala a latɛmɛli ka kan wa? Dɔ bɛ se k'an dɛmɛ walasa an ka se ka se ka kunnafoniw lase. An y'a kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ, wa a tiɲɛ de filɛ nin ye. Kunnafoni ɲuman tɛ, o de ye kunnafoni yɛrɛ lakika ye. Kunnafoni sɛgɛsɛgɛli ka ɲuman n'a kolon bɔ ɲɔgɔn na, o ka di kosɛbɛ Kwaku Asante. A bɛ nin baara in na, nin y'a san 5 ye, wa a b'a la ka kɛ n'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen ye walasa ka se ka kunnafoni ɲuman di Ghana jamanadenw ma. It gives me a lot of joy, you know. A bɛ ne nisɔndiya kosɛbɛ k'a dɔn k'an bɛ ka baara min kɛ, k'a bɛ ka se ka nɔ bɔ, wa a bɛ ka diya mɔgɔw ye, bawo kunnafoni jugu kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ, wa min bɛ na ni tiɲɛni camanba de ye. Misaliya ye de, i n'a fɔ tuma min na covid bana tun walankatalen don, kunnafoni jugu camanba de tɛmɛna o waati. An influx of false information. Portua Fafali Gedza, ale ye sanfɛ kalanden ye. A boloyan fɔlɔ, o bɛnna kunnafoni jugu de ma. A tun bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye a ma, a kɛlen kɔfɛ ka nin kunnafoni jugu ninnu sɔrɔ WhatsApp ka bɔlɔlɔ kan, min bɛ tali kɛ Ghana jamana ɲɛmɔgɔ dankan Mahamadu Bawumia kan, k'a fɔ k'a tun bɛ ka nafolobamugu labila ka di mɔgɔw ma. Mɔgɔ dɔ de ye nin lien ci ne ma bɔlɔlɔ sira fɛ, ko Bawumia tun bɛ ka nafolobamugu labila ka di mɔgɔw ma. Ne kɛlen kɔfɛ ka n bolo digi nin lien in kan, n ye n ka baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na. N y'a kunnafoni latɛmɛ WhatsApp ka bɔlɔlɔ kan, nka tileganyanfan waati ne ma wari foyi sɔrɔ. Mɔgɔ dɔ de nana o kɔfɛ ka n'a fɔ n ye ko nin ye kunnafoni jugu de ye, wa ko ne man kan ka tugu a kɔ. Ne ye waati min bɛɛ lajɛlen kɛ ka nin lien in latɛmɛ mɔgɔw ma, n ma se ka foyi de kɛ. O kosɔn n ye n ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a lase ko kunnafoni jugu don. N yɛrɛ kun dusukun tɔɔrɔlen don a ko la. Asante n'a ka baarakɛlakulu, baarakɛminɛn camanba de b'u bolo subahana mansin kun kan ka se ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ k'u bɔrɔtɔ ni k'a ɲuman a n'a kolonya dɔn. Envid bɔlɔlɔ cakɛda baarakɛlan ye o dɔ ye u fɛ, o min bɛ se k'u dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka kunnafoni ɲuman sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ka bɔ kunnafoni jugu cɛma ni ja labilalenw ye bɔlɔlɔ kan. Monsieur Asante y'a sɛbɛntiya o senfɛ ko baarakɛlaminɛn wɛrɛw bɛ u bolo min bɛ kunnafoni ɲuman sɛgɛsɛgɛ u ye. When it comes to videos, n'an kan bɛ jaw ma, n'o ye video ye, ni cakɛdaminɛ ye n'o ye NVD ye, walima ni dɔw yɛrɛ y'a wele ko NVD fake ye, an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baaraw la jako nasiraw fɛ ka fara fotow kan. A ye dɛmɛba de don an ma ɲinini nasiraw fɛ jako kun kan, n'o ye video ye. Bɔlɔlɔsira kura wɛrɛ nana bange o kɔfɛ min bɛ wele ko GeoSpy, o min fana ka baara bɛnnen don jaw farali la ɲɔgɔn kan Google ka bɔlɔlɔsira kan ka se ka fotow sɛgɛsɛgɛ k'a bɔyɔrɔ dɔn. O fana ye an dɛmɛ kosɛbɛ. Asante ale kelen tɛ nin baara in kɛlɛ la. Rabiu Alhassan fana ye kunnafoni sɛnsɛnna ye kabiri san 10. Cakɛdaso dɔ ɲɛmɔgɔ don min bɛ wele ko Fact Space West Africa. O cakɛdaso fana ka baara bɛnnen don sɛgɛsɛgɛliw ma min bɛ tali kɛ kunnafoni jugu o latɔmɔli kan ka bɔ kunnafoni ɲumanw cɛ la farafinna tilebiyanfan jamanaw bɛɛ lajɛlen kan. Ghana Fact, o fana bɛ o kunnafoni di cakɛdaso in fɛ. Alhassan ka fɔ la, nin wulikajɔ kɛlɛ min bɛ senna ka kunnafoni juguw kɛlɛ ka bɔ kunnafoni ɲuman cɛ ma ka bon ni baara gansan dɔrɔn ye. A bɛ kolonw dɔn i n'a fɔ kunnafoni jugu min bɛ bɔ ma gansan dɔw yɔrɔ jamakulu marabolo kɔnɔnaw la farafinna tilebiyanfan jamanaw kan. We are not too far off. A man jan na ka se ka kunnafoni jugu kɛbagaw ye, an ka kan ka kɔlɔsili kɛ min bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ jamana kɔnɔ, ka kow sɛgɛsɛgɛ k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ani k'a dɔn an ka kan k'a labaara cogo min na. O de kama an b'a ɲini waati dɔw la an yɛrɛ ka faamuyali cogow la ka se ka dɛmɛ don sira caman fɛ kunnafoni ɲuman ɲinini fan fɛ an ka cakɛdaso la, ko minnu bɛ kɛ k'olu sɛgɛsɛgɛ ka se ka kunnafonidilaw dɛmɛ fɛnɛ walasa u ka se ka dɔ fara u ka baara tɔnɔ kan, n'o bɛ kɛ ni kunnafoni ɲuman dili ye ka bɔ kunnafoni jugu cɛ la, ka se ka kunnafoni jugu dili a n'a labilali kɛlɛ. Alhassan ni a ka baarakɛlakulu, baarakɛlaminɛn caman fana b'u bolo bɔlɔlɔsira fɛ i n'a fɔ outil numérique nansarakan na, min bɛ se k'u dɛmɛ u k'u ka baara kɛ ka ɲa. A dɔ o bɛ tali kɛ jaw la sɛgɛsɛgɛli kan, k'a yɛlɛma kunjugu kan ani ka ja dɔw lajɛ ka ɲa k'u sɛgɛsɛgɛ bɔlɔlɔsira kan. K'a jigi b'a kan u ka nin baarakɛminɛn kura ninnu minnu bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw kan ka se ka nɔba bɔ u ka se ka kunnafoni ɲumanw dɔn ka bɔ kunnafoni jugu cɛ la. An bɛ denmisɛn sifin caman de ye bɔlɔlɔ kan minnu bɛɛ lajɛlen negelen don n'u ka baarabolo tasiraw ye minnu danbɔlen don walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli ɲuman kɛ i n'a fɔ anw b'a ye cogo min na bɔlɔlɔsiraw kan laadalasira caman fɛ bɔlɔlɔ kan. Anw ka baara o nafa ka bon min lajɛyalen don, bawo siniɲɛsigi o taabolo ka ɲi, wa an dalen b'a la fana k'a fɔ k'an ka nin wulikajɔ dɛmɛ ni an yɛrɛ seko n'a damayira ye walasa ka se ka kunnafoni jugu kɛlɛ ka bɔ kunnafoni ɲuman cɛ la fɔlɔ Ghana jamana kan, nka farafinna gunkana fan bɛɛ. Alhassan bɛ ka denmisɛn sifin camanw de degi kalanbolow sigili la u kun ka se ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ walasa u ka se ka don u ka kulu la. Ne nin kelen don ka nin baara in kanu, n'o ye ka kunnafoni ɲuman di jamanadenw ma ka tɛmɛ mɔgɔ ka fɔta a n'a ka kɛtaw yeli kan. N sera ka taa fo yɔrɔ jan ka se ka kunnafoni dɔn ni tiɲɛ don walima ni nkalon dɔ b'a la. Yan Fact Check Ghana kɔnɔ, Asante b'a ka dɔnniyaw tila ani denmisɛn sifinw cɛ minnu bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidilaw ye, k'a sinsin a kan cogo min na u bɛ se ka kunnafoni jugu kɛlɛ ka bɔ kunnafoni ɲuman na, n'o nafa ka bon kunnafonidilaw ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔ. This was my first experience as a fact checker. Nin kɛra ne ka dɔnniya fɔlɔ ye fact check kɔnɔ yan. N kɛlen kɔfɛ ka kalanbolo sɔrɔ yan, n'o ye burusu ye, burusu min bɛ wele ko NGIJ. Sisan ne bɛ baara kɛ Fact Check Ghana la. Kwaku a ye baara ɲumanba de kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ fact check kɔnɔ yan. Ale de kɛra ne ka degelikɛla ye n kɛlen kɔfɛ ka burusu sɔrɔ ka na yan. Bi n ka ɲɛmɔgɔ don. Tuma min na Ghana jamana tun bɛ ka ɲɛsin jamanatigisigi kalata labɛn baaraw ma desanburukalo in na, kunnafonidilaw ye dɔ fara u ka cɛsiri baaraw kan, n'o dɔ tun ye ka kunnafoni yɛrɛ lakika di jamanadenw ma ni dannaya la sinsinni ye ka taa u fan fɛ. Nin tun ye VOA ka kunnafonidila Isaac Kalexi ka bɔ Tokula, Ghana, Accra jamana faaba kɔnɔ. A bayɛlɛmana VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré fɛ. I n'a fɔ y'a faamu cogo min na, farikolo ɲɛnajɛ kɔni o kɛnɛ bɛna cogo sisan. Bisaka Tarawele, ale bɛna kuma CAF ka jɔnjɔnw de kan, olu minnu kɔni dira kunun yɛrɛ. Sirantɔrɔntako kun kan, kunun tɛnɛ desanburu kalo tile 16 san 2024 na, o tun ye don ye min tun makɔnɔnen don kosɛbɛ kosɛbɛ farafinna sirantɔrɔntanaw fɛ, farafinna sirantɔrɔntan kanubaw fɛ, fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw fɛ farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ, ka d'a kan farafinna sirantɔrɔntan jansadon tun don, n'an ko Ballon d'Or africain, o min bɛ ɲinan san 2024 kofɔ. O kɛnɛ sigira Marrakech dugu la, Maroc jamana kan. Jansa minnu ko don, n'o kɛra farafinna sirantɔrɔntana ye min ka senkola bonyana ka tɛmɛ bɛɛ kan, o kɛra Nigeria sirantɔrɔntana Ademola Lookman ye. Ale ka senkola de bonyana ka tɛmɛ sirantɔrɔntanaw ta bɛɛ kan farafinna. Hakilina jiginna, Nigeria forobatɔn ale ni Côte d'Ivoire forobatɔn de ye Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire 2023 finale ɲɔgɔndanw ta ɲɔgɔn fɛ, ni se kɛra Côte d'Ivoire ta ye. Ademola Lookman bɛ ntolan tan Italie sirantɔrɔntana tɔn na min tɔgɔ Atalanta Bergame. A ka tɔn yɛrɛ ye Europa League yɛrɛ ta ka bɔ Allemagne Bayer Leverkusen ɲɛkɔrɔ. O ɲɔgɔndan sen fɛ, Ademola Lookman ye celu 3 yɛrɛ don o ɲɔgɔndan kɛnɛ kan. Min ye muso sirantɔrɔntan ye farafinnagun kan, o Ballon d'Or tara Zambi muso sirantɔrɔntana Barabara Banda fɛ. Ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na. Ka kuma jɔnjɔn tɔw kan, muso sirantɔrɔntan kunda, club min senkola bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ club tɔw ta kan, o kɛra RD Congo Tout-Puissant Mazembe ye. RD Congo Tout-Puissant Mazembe, ale yɛrɛ de ye muso club ka ligue ɲɔgɔndan o jɔnjɔn ta ɲinan san na Marokokaw fɛ yen. O jansa dira ale ma. Min ye muso sirantɔrɔntana min si ka dɔgɔ ka tɛmɛ farafinna muso sirantɔrɔntanaw tɔw ta kan, o kɛra Maroc muso sirantɔrɔntana Doha Elmadani ye. Ale de jansara. Cɛkunda, sirantɔrɔntana min si ka dɔgɔ ka tɛmɛ farafinna sirantɔrɔntanaw taw bɛ kan, o kɛra Lamini Kamara ye ka bɔ Senegali jamana kan. Ale jɔyɔrɔ fana ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ a ka tɔn kɔnɔna na, n'o ye Senegali forobatɔn ye. Ani fana équipe nationale min ka senkola bonyana ka tɛmɛ farafinna équipe nationale bɛɛ ta kan, o kɛra Côte d'Ivoire forobatɔn ye. Hakilina jiginna, Côte d'Ivoire forobatɔn, n'o y'a équipe nationale ye, o de ye Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire 2023 jɔnjɔn ta a yɛrɛ fɛ ɲinan san 2024 na. Côte d'Ivoire forobatɔn degeli karamɔgɔ Emerse Faé, o de kɛra degeli karamɔgɔw ɲɔgɔn tɛ ye ɲinan san 2024 na. Ale de jansara CAF fɛ. O kɔrɔ ye min ye, baaraw de bɛna kurakuraya halisa ka san 2025 k'o makɔnɔ, o CAF Awards, o Ballon d'Or ani o jɔnjɔn tɔw ye. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siyaka Traoré kala seli don. An fana bɛ jɔnjɔn di aw ma, an lamɛnbaga mandiw, aw minnu bɛ Mali kura lajɛ diɲɛ don o don. Jɔnjɔn an bɛ o di fana an ka nɛgɛ karafew ma, ni olu ye Blanche Sanu, Geoffrey, Soni ani Robert. Aw ni ce, aw kan bɛn sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan.